Papa mbe bela jelen fo suina ni wakati ina c'est vrai wakati jana doni mais comme ambe la dala foliuke an yɛrɛ kun tɛ an taara Senegal ka taa akilina falen kɛ akilina falen min b'a to an bɛ se ka Mali ka miirina ɲɛfɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna cogo min na donc n bɛ foli kɛ ka taa bɛɛ la ka Korema tɔnden bɛɛ fo k'an ka président ba fo ka aw yɛrɛ fo ka Malien de la diaspora fo k'a fɔ Malien ye an tɛ bɔ ka kunnafoni di ten ko kuma ka d'an ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ kunnafoni di an b'u bɛɛ lajɛlen fo fo n'a bɔra minnu bɛ kunnafoni jugu di an kɔni an ka foli tɛ se olu ma an b'a fɔ olu k'u da de sabula kunnafoni bɛ dabɔ de ka maa kalan kunnafoni bɛ dabɔ de ka kibaruya jɛlen di maa ma n'a ma ɲa ko an bɛ jɔyɔrɔ dɔ la min tɔgɔ ye ko parlement o tɛ dɔwɛrɛ o ye kumakɛyɔrɔ de mɔgɔw t'o de faamuya wasadenw kan ka kuma u kan ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye ni jamana ye baara dɔw kɛ a ka kan anw ka taa ɲɛɲini baara in bɛ kun jumɛn na k'a yɛrɛ la k'i ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna o de la an ka bisu in na baro a bɛ ta fɔlɔ memorandum min ni bolobila sɛbɛn mun kɛra gouvernement fɛ Irisi la yala mun de kɛra a kɛra kun jumɛn ni kun jumɛn na sabula an ɲɛ bɛ a kumaw cayali la bon a ka kan kuma ni kumaw bɛ caya anw yɛrɛ ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ ka kibaruya ɲuman di jamanadenw ma nin kɛra kun jumɛn na nin kɛra kun jumɛn na k'o ɲɛfɔ ka an t'o la an bɛ taa se kuma wɛrɛw ma ni o ɲininkaliw bɛ bɔ aw la donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ don kiramantonya na nin wagati in na a diyara n ye honorable an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ a diyara y'an ka foli b'i ye kosɛbɛ an y'o de fɔ kuma ni kuma na mɔgɔ jɛlen i b'an bisimila walasa an ka se ka kunnafoni k'a di Maliyɛnw ma bi an bɛ waati min na min ye Mali ni Rusila ka coopération ye maa bɛ se k'a fɔ ko a bɛ ka taale dɔɔni dɔɔni sabula min ye centre nucléaire civil du Mali o kuma o bɛ ka fɔ Mali kɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko Mali bɛna centre belebele sɔrɔ min bɛna nucléaire ye a baaraw la ɲɛnamaya anw fɛ yan wa maa bɛ se k'a tigi k'a fɔ ni centre nucléaire ni Mali y'a sɔrɔ ayiwa maa bɛ se ka mun jigiya a kɔnɔ centrale nucléaire bɛna dilan an fɛ yan centrale ni maa bɛ se k'a fɔ yala ni Mali kɔni y'a sɔrɔ bi gɛlɛya minnu bɛ yen sabula Maliyɛn caman kɔni hakili bɛ kuranko de la maaw ɲɛ bɛ a la kuran ta sira de kan mun wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la min ni nin kɔfɛ n b'a a ka di n ye centrale ko in ni mɔgɔ y'a fɔ an kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye ka kumaw fɔ an y'a ɲini gouvernement fɛ wa an bɛ gouvernement fo centrale ninnu kɛli la sabula a mago b'an ɲɛ wa a kɛminɛ bɛ a bɛ kɛ ni fɛn mun ye o dugujukɔrɔfɛn bɛ anw bolo yan mɔgɔ caman b'a baara kɛ a dugujukɔrɔfɛn tɛ olu bolo olu bɛna ta farafinna de ka taa baara kɛ ni a ye donc n bɛ fɛ an ka baro kɛ fɔlɔ ka ɲɛfɔli kɛ gouvernement yɛrɛ talen Irisi la bɛnkan kɛra mun ni mun kan Pape an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna transition a filɛ nin ye ni mɔgɔ min bɛ ko kalama depuis nin memorandum kuma bɛ fɔ i kan ka kasi de parce que i kun t'a bila i kunkolo la ko Maliyɛnw bɛ ko fanga bɛna Mali la fanga mun bɛ miiri Mali ka siniɲɛsigi la nin cogo la fanga min bɛ miiri Maliyɛnw ka lafiya la ka taa se nin degré bɛɛ ma an kun delilen bɛ min na o ye tubabuw bɛ n'u ka warimugu de cɛ ka di an ma ko dɛmɛ u bɛ tila ka an ka budgetw fɛnɛ ta o budget n'u y'a tila saba ye tila kelen olu yɛrɛ b'o wari bɔ a tɔ fila u bɛ bɔ anw yɛrɛ kun o kun ye mun ye n'a gɛlɛyara ni filɛ ni galama cɛla ɲɔgɔn na u bɛ kelen min d'a ma u b'o poro kan n'o kɛra u b'a fɔ ko ni fila tɛna aw balo an na segin an ma donc an y'o de faamuya transition na ka baara dɔw boloda baara min bɛ taa jamana jɔ sira fɛ ko jamana o jamana n'i bɛ fɛ ka taa ɲɛ i bɛ kɛlɛ de boloda fɔlɔ mais kɛlɛ kɔfɛ tant que sɔrɔdasiw t'i bolo e tɛ développer économiquement donc o de la an bɛ ɲɛfɔli yɛrɛ yɛrɛ kɛ Maliyɛnw ye min taara kɛ Irisi la bɛɛ k'a faamuya min kɛra Irisi la min kɛra Irisi la parce que an taara an bolonɔ bila gafe de la an y'an bolonɔ bila gafe mun na a tako fɔlɔ o bɛ tali kɛ fɛn min kan n'a bɛ fɔ a ma ko énergie nucléaire o kɔrɔ ye mun ye an mago bɛ courant min na n'o bɛ sɔrɔ dugujukɔrɔfɛn na o dugujukɔrɔfɛn min labaarali n'a bɛ fɔ a ma ko uranium k'o labaara k'a kɛ courant ye
k'a lase an ma Mali taara o de énergie nucléaire ye uranium mun filɛ n'i y'a bayɛlɛma a bɛ courant de di o courant in bɛ kɛ ka mago dɔ ɲa mais courant in kɔnɔ fɛn kisɛ dɔ de b'a la a bɛ fɔ o ma ko les radioactifs o ye a fɛn kisɛ o de bɛ bɔ a kɔnɔ olu de bɛ yɛlɛma ka kɛ courant yɛrɛ ye donc o siratigɛ kɔnɔna na Mali ye jateminɛ kɛ k'a bɛ centrale nucléaire a bɛ ka taa daminɛ 2 fo 4 an ye o de jateminɛ mais an y'a ɲɛsin nucléaire ko ta fanfɛ technologie nucléaire Mali bolo da fɛn 2 de kan fɛn 2 fɔlɔ ko nucléaire min bɛ nafa ɲa an ye kɛnɛya ko ta fanfɛ ani nucléaire courant min bɛ nafa ɲa an ye sɛnɛkɛ ko ta fanfɛ bon n ye dɔw ka kuma ye u yɛrɛ t'a dɔn u bɛ ka kuma min fɔ papier tiɲɛ do kɛ i mago bɛ courant tilelama la courant tilelama tɛ bana furakɛ o courant tilelama tɛ bana furakɛ o tɛ bana furakɛ o ni fɛn o fɛn nana a bɛɛ b'a ka baara de kɛ e ka courant tilelama o tɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye min b'a to an ka sɛnɛkɛfɛnw bɛ se ka protéger cogo min na o tɛ se k'o kɛ Assimi de ko maliyɛnw ma ko a ka laɲini ye évacuation zéro maa si kana bɔ Mali la n'i ma furakɛ mais o bana o bɛɛ ka furakɛ yan mais bana fara fantan kan fantan fara faama kan mais mɔgɔ caman bɛ bɔ ka taa Tunisie mɔgɔ caman bɛ bɔ ka taga Maroc dɔw yɛrɛ bɛ taa dugu wɛrɛw yɛrɛ la n'u bɛ taa furakɛ ni radiothérapie min bɛ kɛ ni nucléaire de faama ko sisan a ka di ne ye o yɛrɛ ka kɛ ne yɛrɛ ka hôpitaux baw la énergie nucléaire bɛ sama a bɛ se ka taa hôpitaux la ka baara kɛ n'a ye a bɛ se ka taa entreprise la ka courant di wala a bɛ se ka taa du kɔnɔ mais Mali ko min bɛ ale bolo fɔlɔ k'ale bɛna énergie nucléaire mun kɛ ni 57 mégawatts don k'a b'o sama fɔlɔ ka taa se hôpitaux la a ka kɛnɛya baara kɛ o kɛnɛya baara cancer bana a b'o kɛlɛ cancer de la glande thyroïde fɔlɔ bana a b'o kɛlɛ cancer du foie a b'o kɛlɛ cancer du sein a b'o kɛlɛ hali i bɛ opération dɔw kɛ a opération n'a ma ɲa ni rayon kisɛ technologie nucléaire de b'a ban pewu a bɛ fɔ nin de ma ko tare fɛn min kun kan ka kɛ san 30 o de bolodatɔ filɛ nin ye ko k'a baara kɛ nin bɛ Mali bɔ dekun dɔ de kɔnɔ mɔgɔ bɛ diɲɛ kalama n'i bɛ radiographie nucléaire utiliser cogo dɔn non seulement n'i y'a baara kɛ papier a b'a to i bɛ se k'a dɔn nin ye bana jumɛn ye a b'a to fɛnɛ bana in bɛ kɛlɛ cogo di a b'a to fɛnɛ bana in bɛ kunbɛn cogo di e bɛ se ka radio simple kɛ ni rayon X ye ale tɛ se ka bana ye hali a ka scanner ninnu dɔw bɛ yen n'u bɛ fonctionner ni rayon nucléaire ka fɛngɛw de ye scanner olu bɛ baara kɛ n'o de ye a caman o bɛ dilan ni o ye pour que ka taa ale bɛ taa bana yɛrɛ yira a bɛ organisme na de façon fonctionnelle bana in bɛ nin yɔrɔ la a bɛ nin forme in na a kan ka kɛlɛ ni nin ye a dɔw yɛrɛ la fana ale yɛrɛ b'a furakɛ par exemple sisan n'i ye cancer bɛ mɔgɔ minnu na cancer bana bɛ se yɔrɔ dɔ la ale banakisɛw n'a bɛ f'o ma ko cellule u bɛ bugun de ka bugun ka caya donc n'i y'u traité ni technique nucléaire ye a b'a to o banakisɛ tɛ se ka bugun tuguni a tɛ se ka bugun tuguni a tɛ se ka wolo bilen wala a b'a ka wololi jɔ donc a bɛ nin bɛɛ de kɛ a bɛ nin bɛɛ de kɛ n ka ɲɔgɔn ko ɲɛnama de tɛ yen diɲɛ kɔnɔ o tuma nucléaire nin ye o fɛn ba fɛn min b'o dugu fɛn sugu jumɛn yɛrɛ de don mais n ko ne y'o de fɛn na e ka dugukɔrɔ fɛn dɔ de bɛ yen a bɛ f'o ma ko uranium o uranium de bɛ bayɛlɛma o bayɛlɛmatɔ o de bɛ taa ka kɛ énergie kuranama ye mais a bɛ fɔ o ma ko nucléaire a bɛ fɔ o de ma ko les énergies non renouvelables donc o caman de b'an fɛ yan Mali la o uranium bɛ yan donc an bɛn'o to an ka dugu jukɔrɔ an t'a mago ɲ'a la donc an bɛ wari don mɔgɔw la ka to o kɛ jamana wɛrɛ alors que a bɛ se ka k'an fɛ yan ni dun y'ale jateminɛ gaz carbonique tɛ bɔ a la gaz à effet de serre o t'a la donc effet secondaire ninnu ma ca la quoi non fɛn bɛɛ ni a tiɲɛyɔrɔ don c'est vrai il y a des effets nucléaires radioactifs minnu n'u ma mara u mara cogo la
san caman kɔnɔ a bɛ se ka tiɲɛni kɛ. A bɛ se ka problème wɛrɛ nati kɔlɔlɔ wɛrɛ. Voilà a bɛ se ka kɔlɔlɔ dɔ nati. C'est comme o bɛ cogoya kelen mun na fɛn foyi tɛ papin n'a tɛ mun hali dumuni gansan conséquence b'a la. I bɛ dumuni min fana kɛ. Dumuni foyi tɛ yen ni nɔ ko effet secondaire dɔ t'a la. Mais a bɛ ka bana min kɛnɛya ala a cellule traité tɔ a bɛ se ka n'i m'a kɛ ka ɲa a bɛ se ka danger dɔ se cellule dɔ ma. Nka maaw ko ni n'a bɛ jamana min kan ko n'ala ma jan n'a ma jateminɛ ka ɲɛ ko ni musow bɛ den sɔrɔ i k'a kɛ to k'a den dɔ bɛ wele i b'a sɔrɔ nun t'u la dɔw sen tigɛlen don ko bɛɛ a effet secondaire dɔw y'o fɔ ko nin nucléaire in filɛ ko il faut que qu'est-ce qui k'an sera nin baara yɛrɛ kɛli fɔlɔ wa ko nin technologie ka bon an ma. Ouais c'est-à-dire donc malien dɔw depuis ala k'olu dan ambition t'u la e m'a ye depuis an ye kɔgɔjiko fɔ i b'a fɔ ko dɔw sara i b'a fɔ ko depuis ala k'u d'aw ma taa ɲɛ mais tuma min na an bɛ nin uranium ko in fɔ centrale nucléaire fɔ an b'a fɔ yan n'an ye centrale nucléaire jɔ courant mégawatt bɛ se ka taa 30 francs an m'o fɔ wa. dɔw ko k'an bɛ ka sogo de kɔ k'an bɛ ka yɛrɛ. ouais olu de bɛ ka sogo parce que olu furadama depuis ala k'olu da olu ma da taa ɲɛ kama olu ti taa ɲɛ olu kɔni da bɛ tubabu ta la. surtout kuma nin fɔ a bɛ maa tɔ c'est-à-dire ne bɛ ka mun f'i ɲɛna anw dalen don an taara kalan mun kɛ de la. wa an b'a dɔn fɛn o fɛn sera ka kɛ diɲɛ fan o fan a bɛ kɛ diɲɛ yɔrɔ wɛrɛ wa nin bɛ kɛ yan ni ala sɔnna a ma an tɛ kuma fu la o ne filɛ ka nin min fɛ nin san joli faransɛw bɛ furakɛ ni radiographie ye san joli mɔgɔw bɛ furakɛ ni non ko développer baw yɛrɛ k'olu bɛ siran nin fɛn in baara ko surtout anw ne bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna olu de bolo k'anw ma développer o an fana taara kalan dɔ kɛ o n y'o de f'i ɲɛna n ko diɲɛ ko ko hali ji min conséquence b'a la i tɛ foyi de kɛ k'a bɛɛ ka ɲi. Maintenant, il fait nafa de lajɛ. N'i ye jateminɛ kɛ énergie nucléaire a bɛ se ka gaz carbonique min détruit plus de 2 milliards a bɛ n'a fɔ 400 000 voitures ɲɔgɔn na 400 000 voitures placées bɛ gaz min fɛn a bɛ se k'o détruire a n'a fɛn don a n'a ɲuman fɛnɛ don mais ne bɛ fɛ maliyɛn bɛɛ ka mun faamuya n bɛ fɛ maliyɛn cɛ ni muso bɛɛ k'a faamuya ko anw taara baara fɔlɔ min kɛ an taara irisi la. An ye fɛn fɔlɔ min ɲini o ye énergie nucléaire min bɛ nafa ɲa anw ka dɔgɔtɔrɔsow la mun b'anw ka banabagatɔw furakɛ u bɛ muso minnu ye ni cancer b'u la n'u yɛrɛ b'a fɔ ko k'u dɛmɛ ko ka se k'u la furakɛ ko kɛcogoya t'u la f'i yɛrɛ b'i ɲɛ jɔ i ka mɔgɔ la a bɛ sa i ɲɛna e tɛ se ka fɛn kɛ hakili ko de ko jamana tɔw b'u taw furakɛ cogo min ale fɛnɛ bɛ fɛ u ka furakɛ Mali dɔgɔtɔrɔso la tan ne ko ni mɔgɔ min bɛ diɲɛ kalama o e bɛ se k'a fɔ cogo di ko nin man ɲi. ko k'an fanga tɛ se. non o ye kungo de ye mais ne an b'a ɲɛfɔ dɔrɔn an bɛ sogo de la quoi. c'est à dire an bɛ fɛ anw ta ye mun ye anw tɛ kuma tête brûlée ni jekonɛtu fɛ koyi. o de jɔn ye. les jekonɛtu la e mun yɛrɛ wulilen Mali bɛ Capricorne na a bɛ nin na a bɛ na e tɛ fɛn min ɲɛdɔn i ka domaine tɛ i bɛ na o fɔ ne bɛ ka nin min fɔ moi j'ai fait la science au lycée et puis ne ka domaine ye santé de ye. Ne b'a dɔn fɛnɛ nucléaire nafa min bɛ santé la wa cancer bɛ mɔgɔ minnu na o b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ taa wariba 11 millions 12 millions don traitement na kɔfɛ n'a kɛra an ka hôpitaux la nous on veut que tous les hôpitaux soient dotés d'une unité radiologique nucléaire. kosɛbɛ o de y'an ka laɲini ye an bɛ k'o baara de kɛ jamana o b'a to jamana bɛ wari dɔ de sɔrɔ a mana kɛ cogo cogo fɛn bɛɛ n'a danger don mais fɛn tɛ fɛn place ta dɛ o t'o ta e ko k'a bɛɛ kɛ courant ye mais e mago bɛ courant min na an mago bɛ min bɛ se ka banabagatɔw furakɛ an mago bɛ la fɔlɔ. n'i y'a mɛn courant an bɛ kɛnɛya de fɔlɔ. an ko an mago bɛ technologie nucléaire la min bɛ se ka kɛ sɛnɛ ta fan fɛ. sɛnɛ fana bɛ se ka dɔ sɔrɔ a la. Papin. n ko n bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna. jaa n tɛ fɛn ɲafa yɛrɛ bɛɛ. on est en avance de koyi minnu bɛ ça fait 30 ans u bɛ Mali bila dingɛ kɔnɔ u b'o réflexion de la halisa nous on est dans une autre réflexion. sɛnɛ fana jɔyɔrɔ b'a ko in na. mais min fɛnɛ i t'a f'i ɲɛna ko réchauffement climatique ya. La technologie nucléaire. Le changement climatique tɛ kelen ye. Réchauffement climatique ye salaire ba minnu bɛ ka wuli diɲɛ kɔnɔ ni bɛɛ bɛ ka siran ɲɛ ani changement climatique bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ o réchauffement climatique a bɛ tile de wara fo ka n'a kɛ tile wara kojugu sɛnɛ dɔw tɛ se ka kɛ mais technologie nucléaire a b'a to c'est à dire a bɛ fɛn damadɔ ɲɛ fɔlɔ n'i ye technologie nucléaire jateminɛ a bɛ santé animale a b'o furakɛ c'est à dire an bɛ laboratoire dɔw dilan laboratoire minnu b'a to avec la technologie nucléaire i bɛ fɛn dɔw dilan f'o ma ko polymérase nucléaire ninnu a b'a to i bɛ bana yɛrɛ ɲɛdɔn ni bana min bɛ yen n'a bɛ bagan na n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se adamaden ma ou bien n'a bɛ aw ka fɛnw sɔrɔ
Papin o kɔfɛ technologie nucléaire b'a to i bɛ se ka dumuni variété k'olu caman créer k'a lajɛ fɛnɛ minnu tɛ siya kelen walasa a ka caya wa a bɛ se k'a to i bɛ kɔngɔ kɛlɛ ka minɔgɔ kɛlɛ. Mali filɛ nin Mali filɛ nin an bɛ insécurité alimentaire la de 5 millions environ. Maintenant Assimi ye jateminɛ de kɛ kuma o kuma jamana in bɛ insécurité alimentaire la ani nutritionnelle. Maintenant il faut que an ka technique dɔw de kɛ mun b'a to an bɛ bɔ o kɔnɔ. On a fait l'exemple avec la CMDT cette fois-ci avec les mêmes technologies diverses. Sisan CMDT bɛ kɛ premier Mali la Afrique kɔnɔ en 2023 avec plus de 700 000 tonnes. CMDT kelen parce que u nana ni variété u nana baara dɔw kɛ kɔɔri bɛ bugun de wa kaba dɔw fɛnɛ bɛ olu fɛnɛ bɛ bugun. O ni engrais tɛ kelen ye. O ni engrais tɛ kelen ye. C'est-à-dire n'i ye technologie nucléaire jateminɛ non seulement a bɛ santé animale kɛ mais a bɛ amélioration de gestion de l'eau fɛnɛ a b'o la ni dugukolo mun de b'a to dugukolo tɛ tiɲɛ mun b'a to ji tɛ dugukolo tiɲɛ mun b'a to dugukolo bɛ se ka nafa ladon. A bɛ se ka jateminɛ a b'a to fɛnɛ i b'a sɔrɔ sa dugukolo dɔ bɛ yen fɛn ɲɛnama dɔw bɛ don a la o bɛ tiɲɛni kɛ technologie nucléaire b'i bila ka fɛn ɲɛnama wɛrɛ dilan minnu tɛ bange mais olu bɛ taa fɛn ɲɛnamani ninnu dun k'u faga. I n'a fɔ kirike perelen minnu voilà u bɛ an ka balow dun voilà u bɛ t'u faga i bɛ se ka kirike peleren technologie nucléaire dɔ kɛ a bɛ f'o ma ko les souches stériles olu tɛ bange mais u bɛ taa kirike tɔ minnu bɛ yen u bɛ t'olu kama k'olu dun k'u faga. O tɛ olu b'o dilan tɔ ye fɛn wɛrɛw kama voilà o modèle de technologie nucléaire o fɛn dɔw faga. O technologie nucléaire kelen n'i ma fili Soudan de don wa dugu jumɛn don olu ye tiga variété dɔ dilan yɔrɔ an ka tiga traditionnel a mago bɛ 350 millilitres ji de la. An bɛ tiga min dun yan. An bɛ tiga minnu dun a mago b'o ji de la pour que a ka se ka a ka fɛn bɛɛ kɛ mais u nana variété dɔ dilan o variété mago bɛ 250 millilitres de la. Dɔ in bɛ 300 ta nin bɛ 200 dɔ in bɛ 350 na maintenant kɔrɔ k'a mago tɛna se jiba ma parce que ji yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ mais a bɛ tila ka buguni minnu kɛ a bɛ buguni dɔ in ye ka tɛmɛ 27% plus de 27% a bɛ bugun ka tɛmɛ a kan. Non seulement a tɛ jiba ta a tɛ jiba ta mais a bɛ caya fɛnɛ a bɛ caya dɔ in fɛnɛ ye. O technologie nucléaire kɛra sababuya ye je crois que c'est la Méditerranée Équateur u ka fɛn dɔ tun bɛ yen ko sur Méditerranée ou bien quoi là o fɛnɛ tun bɛ yen maintenant a tun bɛ don yiridenw na de k'u tiɲɛ maintenant u ye baara dɔ fɛnɛ k'o la k'u détruire ka bɔ yen donc Mali bɛ ka taa ɲɛ de non Institut national de recherche la IER n'an ye fɛngɛ nucléaire bila u ka bolo kan dugukolo qualité min b'u bolo surtout variété caman b'olu bolo n'an nana baara kɛ ni technologie nucléaire ye papin a bɛ kɔngɔ kɛlɛ a bɛ minɔgɔ kɛlɛ diɲɛ yɛrɛ bɛɛ a bɛ kɔngɔ kɛlɛ ka minɔgɔ kɛlɛ parce que kɔngɔ minnu i mago bɛ balo minnu na a b'a jiko bɛrɛ bɛn wa a bɛ tila ka jateminɛ kɛ ko bon ni engrais qualité de ka ɲi nin dugukolo hakɛya la o de b'a to nin fɛnɛ bɛ bugun. Donc a ma sɔn bilen an ka taa hali engrais ɲini jamana wɛrɛ an tɛ engrais ɲini jamana wɛrɛ. Ayi mais c'est des recherches. Donc kuma in kun ye mun ye n bɛ fɛ maliyɛn bɛɛ k'a faamuya. Jamana ye. Ko ni minnu m'a faamuya anw y'an ɲɛsin baara fɔlɔ min ma an bɛna centrales kɛ dɛ mais an mago bɛ centrales minnu na minnu bɛ an dɛmɛ dɔgɔtɔrɔko sira fɛ n'i dalen b'a la ko cancer tɔw k'olu tɛ e ka problème ye parce que a tɛ e la. Ko folobana bɛ mɔgɔ minnu na ko furakɛli tɛ e ka problème ye ko bana wɛrɛ bɛ mɔgɔ minnu na ni min mago bɛ arajo la k'o man ka kɛ e ka bɔ k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna k'olu ka sa bana bolo mais ne ka sira t'o la ala ye président di anw ma min bɛ miiri maliyɛn bɛɛ la parce que an bɛ ka hôpital de 4e niveau min jɔ on aura même besoin des technologies nucléaires ko in dabɔra parce que u tɛ ka Mali ko si quoi olu kɔni bolo ko in ka bon mɔgɔw hakili ma o de y'a to maaw ma se ka ko in faamu ko k'an bɛ ka sogo de o de kama tellement que ko in a bɛ ka fɔ cogo min na u ma hakili ma a bila minɛ fɛ ko sogo don quoi f'a ka ɲɛfɔ uranium bɛ anw fɛ yen anw bɛna an ka uranium dilan an b'a kɛ fɛn fɔlɔ min ye c'est la technologie nucléaire dans le domaine de la médecine kɛnɛya ta fan fɛ c'est la technologie nucléaire dans le domaine de l'agriculture pour l'instant maintenant tɔ bɛ na kɔfɛ e bɛ mun wɛrɛ kɔ bana i bɛ mun kɔ an ko n k'an bɛ fɛ ka
courant do glamu mago be nya anga opto kono ka anga banabagatɔ furakɛ wa mago be courant na courant min fɛnɛ be na an dɛmɛ sɛnɛkɛ ko la pour que dɔ ka fara sɛnɛ kan balo caman ka sɔrɔ balo qualité ka caya ni mɔgɔ min ko ko maɲi o kuma na e be mun de nɔfɛ Mali ko la Mali problème be taa ka sɛnɛkɛ ko dan a tɛ taa Mali problème be se ka taa ka kɛnɛya dan sɛnɛ yɛrɛ développement fɔlɔ ye donc o kun ye fɔlɔ ye centrale nucléaire ko nana an be fɛn fɔlɔ min kɛ o de y'a to an y'a fɔ ko de 2 à 4 mais an y'a fɔ an ma sinsin mun kan fɔlɔ o ye kɛnɛya ta ani sɛnɛ ta ni dalen b'a la k'o man ɲi e ka bɔ i k'o fɔ maliyɛnw ɲɛna ko an tɛ sɛnɛkɛ ko la ko wa k'an tɛ kɛnɛya ko la n'i ma nucléaire faamuya i tun bɛ ɲininkali kɛ fɔlɔ an bɛna nucléaire minnu kɛ a sinsinnen bɛ mun kan a baara bɛna mun de kɛ a bɛna mun di jamanadenw ma donc o tun ye mémorandum fɔlɔ ye a to an ka mémorandum ɲɛfɔ n'a y'a bɛɛ ɲɛfɔ an bɛ sɔrɔ ka na question ninnu na peut-être dɔw bɛ ɲininkali dɔw kɛ mémorandum nucléaire le ka toujours an bɛ fɛ k'a dɔn nucléaire so hakɛ joli bɛna jɔ yan so hakɛ joli wa a bɛna jɔ min ani min non olu bɛɛ ye expertise ni étude de ye n'i ka centrale nucléaire jɔ i bɛ phénomène de tuyauterie de kɛ o la i ka énergie dilan i ka uranium bayɛlɛmalen ka kɛ énergie ka kɛ les éléments radioactifs a bɛ branché de kana don hôpitaux la il y a des mesures d'utilisation a bâtiment n'an fɛn o bɛɛ normes bɛ yen a mɔgɔ min bɛ taga hali fura k'a kɔnɔ o normes bɛ yen o bɛɛ bɛ yen donc kunfɛ baara tɛ kunfɛ baara tɛ dɛ donc baara caman bɛ nin kɔfɛ et puis issue de former bɛ na ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan hali américains bɛ taa u mago bɛ jɔ fɛngɛ minnu na le traitement de l'énergie nucléaire k'a fɛgɛya k'a dɔgɔya k'a bɛɛ i ma issue de bɛ s'a la ni diɲɛ bɛɛ ye maa dɔw ka bɛ dɔ fara wa minnu bɛ k'o baara kɛ dɛ olu de bɛ ka na o baara kɛ anw fɛ yen donc aw ko sisan k'anw ye mun ye diɲɛ kɔnɔ n'o ka ɲi k'an tɛna n'o ye an fɛ yen n'i tɛ so la anw bɛ so la i kana se baara la i tɛ copier la karisa ye nin kɛ k'a ka dugudenw lafiya ne fana bɛna an ka dugudenw lafiya e dun bɛ bɔ yan nɔ ka avion ta yan ka taa sa wali jamana kan o fura nɔfɛ an t'i fɛ de maliyɛn de ka taa sa mɔgɔ wɛrɛ ka jamana la k'a taara nin ɲɔgɔnna traitement kɛ k'a sɔrɔ a source bɛ an bolo yan u b'a bɔ an yɛrɛ de ka dugu la ka taa n'a ye u yɛrɛ fɛ yen kuma in bɛ yen maintenant an tɛmɛna ye n'an bɔra yen an bɛ mémorandum toujours an bɛ mémorandum ko kuma in de la k'a ɲɛfɔ maaw ye voilà mɔgɔ ka mémorandum in faamuya k'a faamuya kosɛbɛ o nafa ka bon voilà sisan an ye courant ko ta fɔ ka na kɛnɛya ta fan fɛ voilà k'a da don o la kɛnɛya ta fan fɛ maintenant gouvernement ye mun wɛrɛ ɲini tuguni a ka filanan kɛra énergie renouvelable énergie renouvelable énergie renouvelable Mali la an bɛna baara kɛ mun na o sigilen bɛ énergie saba de kan fɛn saba énergie éolienne o ye fiɲɛ ye fiɲɛ min bɛ yɛlɛma ka kɛ courant ye énergie solaire tile bɛ yɛlɛma ka kɛ courant ye énergie hydraulique min bɛ bɔ barajiw la fiɲɛ kelen min filɛ nin k'o yɛlɛma k'o kɛ courant ye ka fiɲɛ kɛ courant f'o ma ko énergie éolienne ka tile yɛlɛma ka kɛ fɔ ko énergie solaire a fɔ ma Mali bɛ avancer la dɛ ka an ka barajiw fɛnɛ k'an mago ɲɛ o la o de fɔra ko k'an b'an banban o de kan fɔlɔ k'an ka baara kɛ n'o ye courant ko bunakun kan ne nan'i pan k'i jɔ a bɛna centrale minnu kɛ k'a bɛna courant kɛ an ko an b'an banban o kan ko wa dans 3 semaines dɔgɔkun 3 u bɛna a ko ɲɛɲini mais baara in yɛrɛ kun cɛli bɛ se ka taa daminɛ san 1 fo san 3 la a ko bɛ ɲɛɲini daminɛ ko ɲɛɲini bɛ daminɛ semaine 3 u bɛna an b'a ɲɛɲini a kan ka kɛ yɔrɔ jumɛn ni énergie bɛ kɛ n'i ye a kɛ courant ye a bɛ ta cogo di ka taa se yɔrɔ jumɛn production bɛ kɛ cogo di distribution transport bɛ kɛ cogo di distribution yɛrɛ fana bɛ labɛn cogo di parce que o bɛɛ de bɛ énergie la n'i ko l'électricité il y a d'abord la production d'électricité il y a le transport d'électricité et il y a la distribution c'est pour cela an b'a fɔ ma Q1 la quantité d'électricité produite, Q2, la quantité d'électricité transportée, Q3, la quantité d'électricité distribuée. Au distribution, on a que énergie bara ou baraké. A kɛra transport fɛn fɛn ye quand tu produis a bɛ fɔ o ma ko Q1 n'i y'o ta ka transporter transport kɛtɔ a bɛ courant dɔ perdu a bɛ fɔ o ma ko Q2 mais Q1 moins les pertes o de bɛ bɛn Q2 ma parce que i bɛ courant min perdu a bɛ fɔ o de ma ko effet Joule o de formule RI carré voilà a bɛ fɔ o de ma ko o effet Joule de kɔrɔ ko RI carré o ye RI carré. Maintenant, au effet perte minnu bɛ kɛ effet Joule de b'o kɛ maintenant n'i bɔra transport la i bɛna distribution na
Voyez, il distribuer quantité de bibolo à distribuer. Pour qu'il y ait quantité donc, qui des moins les pertes au Bible là, qui trois là, oui quantité de bibolo, couracan bibolo, minganga ferré, minganga ferré, tant de shaking, donc avec qui 3 multiplié par 90 francs. Nakanga ferré 140, qui 3 multiplié par 140. Donc la quantité d'électricité produite multipliée par l'unité de la quantité d'électricité à vendre. Au début fond. Donc maintenant, aussi bien pour l'énergie solaire, aussi bien pour l'énergie éolienne, aussi bien pour l'énergie hydroélectrique, quantité produit ni fait mon bégué au berbe jatini ni donc maintenant, ame ko de nyini déjà munu bamula me barake noye mais nous barabina ken nous ka dona nata donc ne mo min ko ka clé to ambulo quand mo te nucléaire là e ma famia an mo be clé là ame no ke courant an mo be fiena an mo ke courant an mo be baraji là an mo ke courant mais courant mi be bon nucléaire là pour le moment an mo bo la an ga hôpitaux de kono folo pour le moment an mo be nucléaire ta la an ga seneke yoro de la ne mo famia o nyini iko famia donc an nye courant kota mais an kara ka seneke ko feneta an kara ka banabagato furakeli feneta comme na manya courant be se ka bana furake mais au nucléaire courant be se ka an deme agriculture la o fene be ali courant do be chede no be balo courant na go fene électricité do mais au fene bu dama o funde no be donc o funde no mu dama donc il faudrait que les gens comprennent moi ka famé ko ambe développement souveraineté énergétique amour là et en souveraineté énergétique na ma ya ira no mbambolo na tna tolite abti akamuya amba koyi donc on a barak mfoloye on a yani ka temo horola musa on a bien kuma ba de foni horola iyara bora sanka calcul ke anduna chimie kona aye détail baw di maw la nga yani on a ka temo horola abora sanka fo ko en mi fien ko obna la taka ke kurai do de la ka fo ya ko clé ko be ke kurai akuma chara kafiri ale on a ya fo dona baji na fami mbala o kuma fana chara nga bina ko fie fana ko be ke kuran maw be abi maw dabali ban sabla maw be takli sra wala fe ka soro akli ma se romina o kama ne ka ne me madola olu ya mesaiti ka fo ko yana nga fo ko amenikeo ko ni mi kuma butterfly ko amfanga maseni ko risu ku promesse do taye no ye ka fo ku be balo di ama ko balo ko ma bossa ko kuma be ko do be na fo nunu be mane o dabali ban ko o ko rebe to jumana ko amena ni fene ke ya eski ni ko yeti ko wa surtout afara ka fo do ko saba kono mo bina kana jatimna ke nga ko mbara bebe na taban fo sans saba kono ma bo nyina be kla ku yira nyina ku yala ni kuma ku fora eska kerawa ona be se ka mo ni fa yin la bobe nto lu jabi folo me continuer nga tira fe comme ni kuma bebe na le kelengele parce que memorandum mun kera na kuma na kan antara irishila anye mun soro bengan kera mun anye énergie ta fo nucléaire la ngwa mago be banabagato be furake muna ane anga seneke ko an mago bola maintenant mun solaire ni éolienne ani hydroélectrique amna baraw feneke kulu do sina sinon do ya fo ya no ko foma yere ko ubina kumna clé ofra clé be taka bayele maka ke courant oti ko mais kana jugula quoi che sans bis va traumatisme mana kan sans bis va etita orola sans bis va ka irela ke tika foi ke neni mo rete ko lo ira de ka kan isoler lendo o tese ka ne ka mirina famia o tese mais ma famille yana mo la kata ne promotion no yininga lycée là je faisais partie parmi les meilleurs en physique mais ça avec un calcul ya mon émission on est physique on calculer biologie moi j'ai fait la série sciences biologiques en rêve ka promotion fait be na ke a chama ere do be barake radio labi al do be français bi be ka barake parce que on na ko na barake mali la ala ni achidia bolo wi sira tunula alors que compétence bula mais au sujet inchallah et flana énergie renouvelable ko ni flana donc énergie nucléaire antara anyo soro o kuma o fera mumina ke agriculture ni fe o bina ke énergie renouvelable ñoo fo ayana o tigi leme énergie sabadi kan énergie éolienne fienta énergie solaire couranta énergie hydraulique mumbe soro barajou la maintenant en bolen koy un fin de mesro malika cadastre et renouvellement de la carte minière donc cadastre minier
an ka dugukolo depuis Modibo Keyita ka wagati la cadastre kelen mun bɛ o de bɛ yɛlɛma don a la donc sisan an kɛlen ka code minier kura kɛ a tun bɛ ko kɛ logique de la o code minier nalen ko ka sanu kɛ Mali ta ye donc sisan an bɛna cadastre minier kura kɛ k'a dɔn jumɛn ye jumɛn ta ye dugujukɔrɔ fɛn jumɛn ni jumɛn bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ la walasa ka jateminɛ kɛ ni mun kan ka bɔ bi o bɛ bɔ bi mais maliyɛn den tɔ minnu bɛ na anw kɔfɛ san 10 san 20 san 100 200 jumɛn bɛ bila olu ɲɛ donc bi ɲɛsigi ka tila ka sini ɲɛsigi san 30 ninnu bɛ ka tila u bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ hali u y'a tila u n'u mɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ a président Asimi kunkolo ka ɲi mais sisan an bɛna cadastre minier kɛ i bɛ fali ye sange kɔrɔ parce que n'an nan'o kɛ an ni irisiw de bɛ n'o fana kɛ sisan irisiw bɛ na n'u bɛ jɛ k'a kɛ nin dira nin ma nin ye karisa ta ye information bɛɛ k'a bɛɛ sɔrɔ parce que o de y'a kɛ n bɛ permettre ka fɛn fila fɔ an ɲɛna walayi transition ye koba damadɔ kɛ mais n bɛ fila dɔrɔn fɔ maliyɛn fɛn kun jɔrɔlen bɛ ko lithium bɛ Mali la ko an y'a di dasu la k'u ka t'u da ka sunɔgɔ k'o banna an ye loi kura min ta o loi kura an y'a sɛbɛn o kɔnɔ fɛn fɛn ye dugujukɔrɔ fɛn nafama ye an ye tɔgɔ dɔ da o la o bɛ fɔ o ma ko substance stratégique o ko fɛn fɛn tɔgɔ ko substance stratégique an ye yamaruya di an yɛrɛ ma n'a bɛ se ka dɔ sɔrɔ n'i ma jɛ n'o ye a b'a minɛ i la hali n'a sɔrɔ i ye musaka bɔ hali n'i ye musaka bɔ c'est la notion de la substance stratégique an kɛra ka na zone promotionnelle kɛ sans la zone promotionnelle papa maa kɛmɛ ni yɔrɔ dun c'est-à-dire baara min sirila Mali la nin san damadɔ kɔnɔ ala tɛ ji to nɔnɔ la walayi bilayi cɛ o cɛ ye Mali in tɔɔrɔ hali ni i lafiyara i su tɛ lafiya i su tɛ lafiya dɛ i ka famille si tɛ lafiya fantanw de tɔɲɔna walayi sentanw de tɔɲɔna ka mɔgɔ dɔw bila dɔw bɛ drogue ta la bi foyi tɛ marako jugu bolo marako jugu kosɛbɛ parce que drogue yɛrɛ mun y'a ladon an kun b'a dɔn yɛrɛ n'a kun bɛ kɛlɛ de donc o kun ye sabanan o de ye renouvellement de la carte du cadastre minier n'a fɔ o ma ko la carte minière o kun ye bɛnkan sabanan ye bɛnkan naaninan papin o ye construction d'une unité d'affinage sanu usine min bɛ sanu ko k'a jɛ wa usine min bɛ sanu ko a bɛ se ka sanu min ko san o san 200 tonnes d'or tonnes 200,000 200 tonnes d'or o b'a to sanu min bɛ porokoto ka bɔ kɛrɛfɛ min taara i yɛrɛ sɔrɔ Dubaï mun taara i yɛrɛ sɔrɔ yan fɛ o bɛ bɔ a la donc an yɛrɛ bɛ sanu ko an ka jamana donc an bɛ sanu kola min nana ale bɛ kɛ fɛn ba de ye a bɛ 200 tonnes d'or de ko san kɔnɔ sanu kola min na anw fɛ yan sanu kola min na la ila n'o fɔra ɲɛna o bɛ hakili jigin mun na n'i y'i ka sanu ko ka ban i dan ye dɔrɔn k'a certifier a bɛ fɔ o de ma ko crypto or o crypto or de valeur bɛ bila i bɛ banque centrale dɔ kɛ k'a bila o kɔnɔ o de b'i permettre ka monnaie bɛɛ falen k'i ka wariko ɲɛnabɔ ça peut servir d'émission de ta propre monnaie et ça peut servir aussi de la conversion de tous les monnaies Musa fama bɛ fɛ ka fɔ nin yɔrɔ la k'an ka wariko bɛ nin ka sigi kan non mais a bɛ fɛ ka fɔ nin yɔrɔ la ko non wariko sigitɔ dɔ sen kan parce que sigitɔ tɛ kan ka taa an bɛ ka baara kɛ dɔrɔn de an ka wariko kan n bɛ fɛ k'o de f'i ɲɛna an bɛ ka baara depuis kuma jan an bɛ ka baara k'o kan Asma mɔgɔ ko wariko kuma ka kumana o kuma ma ka maintenant i bɛ nin kɔrɔ dɔn n'anw yɛrɛ ye sanu ko plan de bɛ ka labɛn a bolo n'anw yɛrɛ ye sanu ko non seulement an ta ye sanu min ye o bɛ to an bolo wa ni mɔgɔ min fɛnɛ n'i kan ka hakɛ min d'a ma sanu na an b'o sanu de minɛ an tɛ wari minɛ bilen mais fɔlɔ la o tun b'a wari de minɛ a bɛ f'o ma ko primaire réel donc sanu 200 tonnes min bɛna sɔrɔ sisan o de b'an permettre a ka bila kunkolo la ko banque centrale de bɛ na o de kama n'i taara CNT kan moi ma proposition de loi demeure la création de la banque centrale du Mali déjà code min créera a ye ne ka proposition de loi saba bɛɛ ta en compte n tun y'a fɔ fɔlɔ ni Mali ka dugujukɔrɔ fɛn o fɛn bɛ a kana bɔ n'a ma yɛlɛma code y'o ta en charge o dɔ filɛ nin ye n kɛra ka fɔ fɛnɛ Mali ka dugujukɔrɔ fɛn bɛɛ ka nationaliser o fɛnɛ y'o ta en compte parce que le contenu local Mali ta ye 51% de y'a la o sigira sen kan o sigira sen kan n ko bon maintenant Mali ka sanu mana ko yan an ka banque centrale dɔ créer banque centrale in bɛ créer mun na k'a to ka sanu bila mais an ka sanu ka kɛ valeur monétaire ye ka se k'a kɛ wari falenni ye
mo ko fa bana ne kuma ka kɔgɔji bɛ min fɛn bɛ min amata karafin ɲininka ni kɔgɔji cogo min na babugunci nana ni ba ye k'o d'a ba ma o kɛra Mali kelen kɔnɔ yan o ma aw impressionné ka bɔ ni baji ka bɔ ni kɔgɔji ye dɔrɔn ka bɔ Laginɛ ka na yan o ye aw ma kojugu ye alors que hali n'a y'i diya i b'a ta Saint-Louis ka taa n'a ye Amidedi mais on est dabali bɛ ban de quoi i b'a kan tɛ mɔni kelen kɔnɔ quoi voilà mais ils sont pas ambitieux nous sommes des politiciens ambitieux a ka d'an ye de an ka hɛrɛ kan parce que an b'a dɔn k'an tɛ to yan an b'a dɔn anw satɔ don ka école dɔ dayɛlɛ mun ɲɛsinen bɛ an ka jamana dugu jukɔrɔ fɛnw kan n'a fɔ géologie géologie ye a bɛɛ ye il y a l'hydrogéologie il y en a tellement a branche ka ca donc école de géologie dɔ irisiw bɛna o jɔ Mali ye fo Falaki Papin ni mɔgɔ min y'i kalan a ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'i ma école de géologie bɛna jɔ Mali ye fu école de géologie bɛna jɔ Mali la fu wa o dɔrɔn tɛ dɛ bourse d'études fɛnɛ bɛ d'u ma fu walasa ka taa kalan kɛ kɔfɛ u bɛ taa kalan kɛ kɔfɛ mais u bɛ taa kalan jumɛn kɛ centrale nucléaire ninnu bɛ marché cogo min na ani technologie nucléaire bɛ marché cogo min na a n'a maintenance bɛ kɛ cogo min u bɛ t'o fana ɲɛdɔn o tɛ ka balo d'i ma tila ka fɛn d'i ma ye anw ka radio an ka radio scanner bɛ tiɲɛ yan maintenance bɛ taa bɔ Côte d'Ivoire ou bien Sénégal radio minnu bɛ kɛ maaw la yan dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna an b'a minɛnw san a maintenance a bɛ bɔ Côte d'Ivoire ou bien a bɛ bɔ jamana wɛrɛ a se ka bɔ anw yɛrɛ fɛ yan mais o tun t'o kɛ n ka san 30 k'o manamana ko de la i bɛ taa sɔrɔ appareil bɛna dɔgɔtɔrɔso la mais n'a fɔra k'a tiɲɛna mun b'a maintenance kɛ a bɛ Côte d'Ivoire de dɛ ou bien a bɛ Sénégal cɛ an bɛ tila wari bɔ taa d'olu ma an y'a da jamana in kan ka se a mɔden b'anw yɛrɛ fɛ yan non seulement an bɛna appareil minnu kɛ les appareils technologiques denmisɛnninw bɛ taa kalan la transfert de compétence bɛ kɛ u b'a a maintenance fɛnɛ kɛ ka fɔ usine créé tɔ ye sa wa n'o bɔra yen fɛnɛ olu fɛnɛ ye usine de ye o donc n y'a fɔ cogo min na bourse d'études bɛ di fɔlɔ u bɛ taa kalan kɛ kosɛbɛ pour que ka recherche géologique ɲɛdɔn fu la donc denmisɛnnin minnu bɛna kalan kɛ a y'aw jija a ka taa matière scientifique kɛ bourse bɛna di pour que a ka taa géologie kalan kɛ denmisɛnnin wɛrɛw bɛ former pour que centrale nucléaire minnu bɛ kɛ u bɛ se k'o maintenance kɛ cogo min o fɛnɛ b'a la a bourse fila si tɛ kelen ni Ala sɔnna n'o bɔra yen apport de 400 tonnes d'engrais mun ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ 400 tonnes d'engrais bɛna di Mali ma i b'o kɔrɔ dɔn an bɛna centrale d'achat an delila ka min fɔ o de bɛna dayɛlɛ Mali la c'est-à-dire engrais bɛɛ bɛ san yɔrɔ kelen tiɲɛ don nin da ma di opérateur économique la mais an b'an ka sɛnɛ développement de fɛ dɛ an mago bɛ an ka sɛnɛ wa ka engrais kɛ k'a da bin fɛnɛ k'a jigi sɛnɛkɛlaw k'a sɔrɔ nɔgɔya la mais o dɔrɔn tɛ dɛ engrais bɛ na depuis mois de janvier février o b'a sɔrɔ engrais bɛ yen n'i y'a mɛn août sera engrais ma na fɔlɔ o banna Mali la o banna pewu wa engrais ninnu bɛ nali daminɛ mois de novembre mois de décembre à partir de janvier février engrais bɛ tila sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ b'i ta sɔrɔ wa sɔngɔ nɔgɔma n'o kɛra balo yɛrɛ bɛ jigin ka sɛnɛkɛlaw jeli min n'i ka engrais ye subvention a yɛrɛ tɛ ninakili bilen o de bɛna dabila sisan an bɛ Mali ko de la o an ta tɛ ko dɔ poche ka fa dɛ ou bien ka e kɛ opérateur économique ye poche falen i ka n ka campagne financer an ta to an ta ye maliyɛn bɛ lafiya bilen an b'a produit yan maa wɛrɛ bɛna san an bolo yan n'Ala sɔnna fo k'a ɲa n'o bɔra yen Papin n delila ka kuma dɔ fɔ anw ɲɛna o ye 7nan ye fourniture d'hydrocarbures 200 millions de litres par mois u bɛna taji di Mali ma 200 millions de litres par mois o bɛna di Mali ma o bɛna di Mali ma wa OMAP office malien des produits pétroliers non seulement o b'a mara o b'a feere wa a bɛ prix fɛnɛ di Papin i b'a dɔn ko irisiw filɛ nin ye ka wari de ta ka di Mali ma Papin ne bɛ mangoro feere yanni ne kana wari d'i ma ko Papin taa mangoro ta i ka feere ni ne nana mangoro d'e ma dun n'i y'a feere i tɛ taa sɔrɔ mais exemple kelen dɔrɔn d'i ma a ka kɛ ni litre kelen o litre kelen 200 millions na Mali ka a ka dɔrɔmɛ 2 sɔrɔ par litre 10 francs par litre i b'a dɔn o bɛ kɛ joli ya 200 millions o tɛ n'i ye zoro kelen fara o kan o ma kɛ 2 milliards ye donc Mali tɛna 2 milliards sɔrɔ kalo kalo n'a y'a sɔrɔ a bɛ ka dɔrɔmɛ 2 de sɔrɔ litre kelen kan
ça fait 2 milliards. Kalo 2 milliards. Bon, n'a sur le Mali be drôme mouan sur litre kelen nga. Kalo Mali be war mi sur ka bla kun 200 milliards. 200 milliards. Ma chama na tuma na malla ça. 200 milliards par mois. Imano sur carburant na. Au 200 milliards multiplié par 12 o joli. Ah, 1 milliard chama da. Hein? 1 milliard chama da. 12. Multiplié par 2. Au 24. 24 milliards. 24 milliards. Au 24 milliards. 200. 200, oui. Ou 200 ne multiplié par 12. Ah là, il a 1 milliard chama bay. Au 2400 milliards par an. 2400 milliards par an. Allahu Akbar. Mali na o soro carburant. Mais parce que mina dama dan no man la. Abe dama damu na o te fo yen no. O kuma na ba soro ko carburant litre aba di commerçant ba ma bi woro bi duru. Mais olu fene bu ta faraka. Fuka na taxi do faraka. Fuka na firama kemen bi duru kemen bi woro. Donc alni tajikera kemen ni moyen. Maintenant sur gouvernement ko kemen ni moyen o gouvernement ta moyen. Ça fait 200 milliards par mois. Donc avec les Mali qui doit de ke en mata kay wardama. Mais am go be fena warbe sur fin mois. Donc on peut générer si le Mali gagne 100 francs par litre. Chaque mois le Mali gagne 200 milliards. Chaque mois. Uniquement sur le carburant. La ilaha. On m'a fait gata war minaya. Bon français comme ne gamina fo ko yen war dama. Maintenant ça on de ben carburant géré. En tado amanga prix daka. O ya dama prix mununa. Il va sur prix no waro mana to en fene ba di jamana do man no yala. Mais va sur na no gouvernement ma ta trop. On ne la sa ambe o be surveiller de. Kaji kan afire mo ma. Ambe ni be jakimine taji mun dira a dira litre joli kan ga soro a ko ni ga da ko ni kalo am ta verificateur blagata ka taji be dimunu mo lu kan jatimine aba jatimine de kuma na am ka bara taji la bara we na be taji non taji be di an ga feru da joli non an ka Mali table Mali tarima 200 millions de litres me di Mali ma abe di ama warmina anamba fere damuna ananga tono emi ministre des finances ki che suro la ko tuwede parce que aba calculer ñoko ngore jamana ko ne do san jul kanga soro fene be faranga budget kan on te Mali kele ani irishika relation na ka war soro fena femi nabo fere airefia mais papa ka konien on a transformé l'ONAP en l'OMAP Office national des produits pétroliers que va dore ka station na imo bala wole se bu na tira ngoro ba to la si imo bala murba bu donc feme beteme imo be kabakene la e ga kabakene ba bo tsana ngoro ba tere me na dre bi na la bo ko kata fere e shubi bulu ibina no edro ka to fere bi ka tere ngono abe jimana ere développer donc ka siya ka ta en fait ara ali be barake tsana ngoro ba ibe bo ani no 7h tere me teme dro 7h20 7h30 o ba su itira isa tsana ngoro ba isira tsana ngoro ba ibe ga barake ka mobilité ere la ka carburant dola ibe do kono tout simplement ibe sigi ibina Moussa ngara français ja ko donc c'est-à-dire c'est le développement pour l'avenir. C'est ça. Bon, ni ni be jatimine. Ni atimi ngara candidat campagne be ya. Ay campagne ko ni de campagne ba ne ya. Abina mun problème ka bo ka fem me ka ke ka ba. Pour la temps ya bo c'est la continuité. O de kama do wuli lendo. Na do ko le candidat ko ay non mal ne candidat ke. Ema olu mun be ka ke candidat. Olu be ka taboteli damne nango ngom mi ke ni na fatima mete jamana ma abe ni ketanto abe ni keta maintenant c'est simple jamana mo be jamana marabaga de la candidat kunte dro ko janga na polika na go John bi se ka malien lafia projet be John bulu e projet e kunga na lendo atera wala kala ne fulan bola anado e betaille maintenant ni me keneka ça c'est un projet d'envergure pour le gouvernement campagne ma ba abana o da tout strane do tino do ba ka na élection na c'est pas parce qu'ils seront candidats mais à katadro ka nyagami masara nga shoka ke obi oku aligné dron mimena gagner ka côté là pour y ka do assemblée là pour y ka baraka maintenant mutamna mun fo ina me fe ka kuma min fo ako famia munu kumbe ka tiga do ko Mali ba kelena munu kumbe ka ko français na fanya ku ka bo akono ko ni je ani français ka je jume daga dana ni ko te kenaka ni je daga dana ni ko te kenaka maintenant al carburant menale
Maintenant, révélation d'Oki. Alpha Omar Kounade nous est femme Mara. Ils ont géré avec le carburant. À forme de oil for air. Carburant. C'est-à-dire l'OCI, Organisation Islamique. Au lieu de Fantan Djamanao, au bout de demain, ni pétrole baril de 40 millions de dollars. On va dire 35 millions de dollars. Au 35 millions de dollars, c'était fini au ferré, au final sur le camp en Tadama. En un contrat de trop au temps de Alpha. On avait à peu près chaque mois 50 à 100 milliards. Pendant 3 ans, on a un contrat. Oui. Mali est un Alpha ni opérateur économique, nous avons pétrole cola. Ou quoi qu'elle est d'autres sur là, ni ne fait Atima Kanyema. Atima Kanyema. Au moment de tourner, nos programmes de Alpha Omar Kounade Boulou, il n'avait pas de programme. Il a fallu que Oil for Aid au Kana go fene taka duka programme là et tu n'as pas moi go bajalo ka tontini ko ale ka soro iri wala ona mune iri wa tontini de bajalo hein il n'avait pas de programme il n'avait aucun programme wallahi programme faut écouter c'est pour cela que zone ka kata AC 2000 nous créé ka de spéculation foncière là ka malien toni dugolo koy ka nga école nagashi kana ni système colonie tu vois ka bani plaire ni go ko chibe mi utodo ka bani mi utodo la nouvelle école fondamentale un village une école ka tro kala RT système éducatif ils ont privatisé l'école kana université inappropriée aussi système meta kalanke mana la licence là ou te baratro te fonctionnaire ou te fin trop pendant 30 ans rien. Donc, voilà un peu le bilan du mémorandum. Donc, entre il y a des gens qui sont nés. Parce que comme nous avons fait, dobe dofo obe yine doko dobe dofo obe yine doko mais j'ai tenu malgré qu'un temps ka nye formalien be ka don antara irishila anye musro donc nanya be fara nyonga sa antale irishila ay femi soro a folo énergie nucléaire mumbe nafanya anga d'autres sola ani mimi nafanya anga seneke kola a flana o énergie renouvelable mumbe talike clé fien ani baraji kokan no baram na dam ne 3 semaines na bara to bita ta fo 100 sabala a flana oye amina carburant fene sur 200 millions de litres par mois donc au fene war soro da do ambulo a tabana engrais fene na 400 tonnes d'engrais o be nale anana fene o bina école de géologie do jo malila munu be nyayni ninke fengo kan mais dimtenu fene be ta former pour que ka o kana recherche géologique au Niedon, on va former pour que maintenant si bara feneke, chemin de fer fene, au fene sorola, au fene kuma bakono. Donc vraiment ni ne kunye ta kuma folay, munga nganye fo malien nyana, ka famia ni kore mui ko bi wallahi bi papa malien do be kashi. Pas du tout ta ko mali bi seka ni nyonake. Ay ngodi ya to fama mo ko ambega sugodi ko est-ce qu'il ko de sugo? Ah moi mais ni be planifiera de. Parce que moi kumba kono ko sratu ke malangolo ne quoi kona fori mo ko sratu ke malangolo fori ba fo sratu me munga fanga maralla men alors que dans le masa etega fanga mara ay ka kena ko sratu te kalanente sratu ginye kalama sratu malangolo ndo reti mais Asmi vient de prouver que le militaire vaut mieux que les politiques en matière de gestion politique c'est vrai abaka politique bara de ke non ko sratu be train ataka politique bara de ke ku be armée ataka politique placée de la wa maintenant woni nyona de dina on matambi ça va ama ke ganya ala ame kuma na tuni kama yere justifier ole de anga yafa deli malin fait ko adira ma amate ka marakanya ame kila ka wuli tuni ko no ko parti politique de ni jamana marali kaka iwa ko parti politique be ta jamana mara école were de ka dama bebe te ka jamana mara ali be adan milina nyuma nga kila vision do ka kila technicien nga kibulu mimi ka vision do bala ka baraka nay ni se dore la itiki ka copier like Courant me la gine ne be la Courant soron fe an chugudi nunu me ka alkama tena abe tena ne fe chugudi nunu me ka kalange ne ka dew me kalan chugudi nunu me ka dumini ne be dumini soro chugudi nunu me ka keleke ne fe ne ba ke chugudi o dia mara ne mo doro ne ka idan ki tiki doro dufle a karta ka demtenu me ka kala be ka muneke aba janto ka demtenu na ute bo klegan fe bula ko fele ben janto ka demtenu na klegan fe metri lo bulu no tembulu ni rabte gu kala mo kala ibe la kolo chiri de ke ko laje kanya ka teme
ali doinga atesue aibi Musa ano de fo son kulun ale bina se e chama mi ye kuma kuche kuma ye amno odi onra ma wala sa amsa baro kunya baro kumbe chama ko te salit o kunga kalambi kosebe kunungo kase bima fo kuna sini mangan ben kosebe ma chama i fela fo akula ambe feka onra bu kan ga daguna damodo aka se ka mawu kuna foni te salit bu maga ken mo ne kera insisa wala sa ka se ka nyafaye anga soka bi baro anga kuloka aben faut être que tesalit armée be ka jamana de bo jugu bolo avec la complicité de la MINUSMA il y a un communiqué que MINUSMA ka aya fo depuis kumajan MINUSMA mana malika here kama bo MINUSMA est business idi MINUSMA kume faire ka mali janfa ka kanto groupe rebelle bolo ka damine depuis le 12 kana bila avion min jigina kida la be worobo wa ambe jigin rebelle chela ye wa tabe siru klola o kono gango jugu ko MINUSMA be ka deme en fait ko o MINUSMA est complice o be tapage foudroni do e MINUSMA mana akama MINUSMA ka résolution afra ko kambe di armée malienne ni ma ay armée wa ay la ko donner rete to ko rete wala jam tawla mo falaw criminelu e ma frantika danga dendo bolé ki do ko dans 2 semaines ko mali be kla na fa ka so clara kuma mna mali be to ni danga dinkele onde ya fo an maya ko dans 2 semaines ko transition me bla denga kono ame sanjo la wa wo kunga ne ade fo aka atilente fo ka kinya fo te nunu bulu wa franci mago de salé fleni abaro franci ka ko de bana e ma ni ko mi franci intéressé ka teme jia ko beka sa paki mune kera san franci ale de kumango ibaro ko komin kera papa mena ko do fa ina ado albeba mune kera franci labi ala on fleka ni pétrole munu soro an fleka ni alkama munu soro franci de kuyango intermédiaire coxer la France c'est le pays coxer entre les pays africains et la Russie ale de coxer ake c'est comme coxer manawuli ko aba ko meta soni ni ngadima mais ale ka sara folo abo war fiena mais beta so ale so fene manadi so tigi fene aba ko bokanga so tara ke wache ngi kalo kalo wa kelendima France kuma ko de kan auna abo kana arme mana aba kana dugujugoro fena aba kana fembela mais na sita Mali e France boeli on ni chinois de ba fo ite do ani chinois che ite do ani irishuche alkama kele mun fle na me ka soro ngo korole France de beta alkama mine on to la ka ga frata fraka kana nay kor kele mun na ba fere France de intermédiaire anga kor mana fere a warbe na bla France ga bangi de la folo ka to ka ba ele maka ke France vai ka dauma akimi de ko kate coxere ala ki te bla on ya ante fiento e ki banga beremene o de dira France la maintenant sisa atoy jume nini ko bana peu Mali ni irishu ni chinois bena jeli munke an américain o repati ala américain o baro ko bu tatro donc France be genga boy ale be geni minke ka boy donc abe sayani balo de che donc aga dernière cartouche dron kidal kanamine odin bana ka ba on be kidal mine o de kama an jigina kidal MINUSMA mo ko kama sarla an te sara awla an ta de an jamana ye a fora ka ka fara ɲɔgɔn kan de baara tɔ min kɛ cogo min na comme a ye kan dɔ in di fuwariya la cogo min dɔwɛrɛ tɛ k'anw ɲɛna bilen parce que n'i y'a ye a y'o kɛ a y'o de y'an ɲɛna donc armée fɛnɛ nana malgré que MINUSMA bɛ yen a nana i cun MINUSMA kan MINUSMA yɛrɛ tun t'a dɔn k'u bɛ nali MINUSMA bɛ fan dɔ fɛ an bɛ fan dɔ fɛ an kɛra ka f'u ɲɛna a y'aw fara ɲɔgɔn kan aw ka sira ɲini aw yɛrɛ donc o de kɛlen bɛ ka kɛ fiɲɛ tilalen b'u la fɛn tilalen bɛ avion dɔ jiginna ni nin kɛra a y'a hakili sigi ko ɲinana mɔden tesaliti agilok bɛ kɛ Mali ta de maintenant n bɛ min fɔ an ɲɛna n bɛ segin k'o fɔ an ɲɛna accord tɛ yen dɛ accord ko kuma banna dɛ accord baara o baara kan ka kɛ an y'a bɛɛ kɛ ka ban a banna mɔgɔ mun kan ka taa olu taara mɔgɔ minnu bɛ gouvernement na o ye accord tɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ CNT la o ye accord tɔgɔ ye sisan an mago bɛ min na an b'an ka dugukolo de récupérer wa an bɛ fɛ ka hɛrɛ kɛ jamanaden bɛɛ ye o da kɛ ni armée taara armée bɛ taa ni plan 4 de fɔlɔ n'u nana papin u bɛ na ni dɔgɔtɔrɔw ye ka population furakɛ u tila ka na ni dumuni ye ka di population ma u tila ka na ni foraji machine ye ka foraji siɲɛ ka ju di dugudenw ma donc c'est l'armée du développement o de la an b'a fɔ minnu bɛ Tesali minnu bɛ Gao minnu bɛ Kidal u kana bɔ u ka to yen armée b'u protéger de parce que u ye denmisɛnnin dɔw de don armée la depuis san 11
u san 12 sisan olu dɔw kɔrɔbayara olu bɛ guerre kɔnɔ u bɛ ka taa ni denmisɛnnin wɛrɛ ye Algérie frontière la olu fana bɛna kɔrɔya ni Mali juguya y'u dusukun na k'a sɔrɔ foyi tɛ yen u fa jamana de don n'e taara Algérie i tɛ Algérien i ye Malien de kosɛbɛ donc o de kama an b'a fɔ Malien ɲɛna fɛn min bɛ ka kɛ an t'a kuma caya mais an ye min fɔ sa kunba bɛ taa tigɛ Kidali o de bɛ kɛ ni Ala sɔnna maintenant Malien si kana paniquer foyi tɛ yen l'armée maîtrise la situation armée mɔgɔ bɛ mun na dɔrɔn an kana to manamana mɔgɔw ka manamanakan de fɔ armée mɔgɔ ma wa manamana wulikajɔ kana kɛ Bamakɔ yan a kuma lankolon kana fɔ yan ni tɛ k'a fɔ ko armée ka baara ɲɛna i da de ni wulila ko fɛn dɔ bɛ taa an bɛ jigin kan foyi t'a bali parce que an fana k'an ka faso de ɲini nka fɔ ma mun ye MINUSMA ka communiqué y'a yira k'a fɔ ko olu tagali bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔni k'u bɛ sɔn ka tagali to kɔfɛla la parce que k'olu bɛ a jateminɛ olu yɛrɛ bɛ insécurité kɔnɔ la ko kɛ n'u ka mobili 2 jeninen dɔgɔkun tɛmɛnenw la yala e bɛ mun faamuya la u ka tagali ko. parce que an ye communiqué kɛ o de la sisan MINUSMA 31 tɛ tɛmɛ k'a to yan ni Ala sɔnna ma u bɛ taa de MINUSMA y'a yɛrɛ de ka avion jeni MINUSMA y'a yɛrɛ de ka minɛnw jeni wa bɛna ɲɛfɔ u ye mun jeni u yɛrɛ de y'a dabɔ a kama minɛnw de tun b'a kɔnɔ minnu ma déclaré n'a nana dɔn k'u ma déclaré u bɛ nɔ minɛ n'a ye ils ont fait exprès ka minɛn jeni walasa k'a fɔ k'u bɛ ka attaquer la MINUSMA n'a jamais été en insécurité au Mali banbagaci fɛn b'ale kunbɛn o y'ale ka banbagaci dilannenw ye ne y'o f'i ɲɛna sisan ko fond de commerce ne m'a f'i ɲɛna ko ni ɲɔgɔnna min kɛra Congo ko MINUSMA mɔgɔw yɛrɛ de tun bɛ taga wari di population ma k'u ka mankan wuli k'olu tɛ fɛ ka taa résolution 26 la 90 a tɛ yɛlɛma 31 t'aw sɔrɔ yan an b'aw bunte de u bɛ bɔ yan parce que c'est eux les complices protection jumɛn b'o la e n'i ka nin sarasibaden bɛ yen e bɛ ka taa Tchadiens ka complicité Tchadiens mun b'o olu bali ka taa u nana ni effectif mun ye u ye nkalon tigɛ ko dafalen don sarasiw y'a bɛɛ faga u ka dogodogonin na a bɛɛ n ko ne Faransi ka cidenw de don même Guémé le Tchad travaille avec la force française qu'on appelle le mouvement épervier Tchad tɛ o Tchadien mercenaires yɛrɛ a dɔw la hali wari caman tɛ d'u ma 3,000 4,000 5,000 k'a y'a tɔ kɛ a ka bin mɔgɔw kan a ka bin musow kan a ka bin denw kan ils n'ont même pas de règles maintenant ce qui est sûr olu minnu b'o janfa la parce que u nana kɛ MINUSMA ka cadre de kɔnɔ a tɛ marché MINUSMA an bɛ nin bɛɛ dɔn MINUSMA la MINUSMA ye mɔgɔw bila ka fɛngɛw dilan bɔmu jagoya dilan ka taa ci population na yan an ye MINUSMA ye ko bɛɛ la nin si t'a to k'u bɛ to yan n tɛ to yan dɛ wa an ka élection présidentielle tɛ kɛ MINUSMA ɲɛna u bɛ taa de a bɛ fu kɔ tant que MINUSMA bɛ yan élection tɛ kɛ Mali la wa an tɛ élection k'a ɲɛna fo ka taa a b'o de kɛ ni élection k'a ɲɛna u bɛ tila k'i ka élection ɲagami ka guerre civile provoquer k'a bɛɛ ɲagami aw bolo a b'aw yɛrɛ ɲini an ka élection tɛ kɛ k'a to yan wa élection date tɛ fixée tant que MINUSMA ma ka taa kun s'il demande un calendrier au gouvernement b'a fɔ n k'an t'a di f'aw ka taa ka bɔ yan n'u bɔra yan don min na an bɛ jateminɛ k'o la date min kan ka di an b'o kɛ Mali ko sirilen tɛ élection ko la koyi a sirilen bɛ Mali yɛrɛ de ka ɲɛnamaya la ayiwa honorable an y'o de fɔ sɔɔni sa Musa Kulu a bɛna se cɛn caman an bɛ kuma kuncɛ ni Burukina an bɛ taa jamana wɛrɛ kan ko Burukina min ye maa dɔw wulilen bɛ k'a fɔ ko olu bɛ fɛ ka bɔ Burukina transition contre la yala i bɛ se k'o ko in ɲɛ cogo jumɛn na o ɲɔgɔn mun ka k'an yɛrɛ fɛ yan nka Ala ni an ka faamaw sababu ye o ko jɔra nka maa dɔw fana bɛ k'o ɲɔgɔnna bɛn Burukina k'a fɔ k'olu bɛna bɔ transition contre la yala i b'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ anw de m'a ɲɛ yira anw de ma a ko to yen n'u ko k'u b'a kɛ Burukina ne m'a f'i ɲɛna ko ni Mali m'i kɔlɔsi n ko anw de bɛ sira yira mɔgɔw la mais malheureusement u ma bɔ yan u tɛ bɔ yan moi je demande au peuple burkinabé de ne jamais laisser les poltrons politiques sortir pour encore mélanger les choses. S'ils doivent sortir là, c'est pour défendre le gouvernement, c'est pour défendre le Burkina. Et qu'ils prennent l'état d'urgence. Qu'ils appliquent leurs lois au front. Maintenant, parce qu'ils ont donné beaucoup d'argent. Il y a du Niger, il y a du Mali, il y a du Burkina. Donc maintenant, Niger, il y a une armée croix de gland, une armée républicaine contre les putschistes. Parce que Niger, Mali, Burkina, il faut que CEDEAO de Bampé. L'Union africaine fait le bana. Parce qu'on a montré en face du monde que les États du Sahel, c'est l'Union africaine futuriste. Est-ce qu'il met des mecs? Est-ce qu'il met Warko? Burkina a centralisé demandé.
an y'an ka centrale demandé Iranien bɛ Niger fɛ yɛrɛ o ta tɛra kuma na bilen maintenant n'an bɛɛ y'an ka dugu développer sisan an bɛɛ ka wari b'an bolo jɔnni bɛ taa jɔnni fɛ yen an ka kɛ o fɛnɛ o dugu ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamanadenw ka tɛmɛ hali mɔgɔ tɛ ɲininka papier la n'i ye papier ta Niger o y'a ta Mali la a bɛɛ ye kelen donc pour dire que à la population du Burkina de ne jamais accepter les apatrides politiques sortir pour dire que u bɛ fɛn dɔ nɔfɛ u tɛ fɛn wɛrɛ nɔfɛ u bɛ Faransi ka baara de la fɛn o fɛn ni Mali mago b'a la Burkina mago b'a la Niger mago b'a la c'est la sécurité des 3 zones d'abord en premier lieu bon bɛ fɛ ka coup d'état kɛ Burkina pour mettre dans l'eau le projet de l'AES u b'a kɛ cogo cogo n'u ma se Niger la u b'a kɛ Burkina u b'a k'u b'a wuli Mali la minnu wulila e ma ko gouvernement civil ya gouvernement civil tɛ dɔrɔn nɔfɛ an b'aw gɛn ka bɔ fanga la dɔrɔn de de b'a kuma bɛ fɔ u kun kan ka nɔ minɛ a kuma na mais non c'est une attaque à la sûreté de l'État c'est des attaques de déstabilisation papa ne bɛ fanga la ne ka a ye bɔ fanga la an bɛna fanga kura tigi c'est un appel même au coup d'état à un autre coup d'état c'est montrer que population dɔ banna donc armée a ye wulakaw jɔ a nɔ la et puis u ye kuma min fɔ u kɛra ka fɔ de ko ils soutiennent les forces armées de sécurité bɛ o kɔrɔ min ye o tɛ sarasu fara ye sarasu bɛ kɛlɛ la sarasu de bɛ ka fanga mara e ko k'e bɛ sarasu dɛmɛ komi ninnu ka bɔ fanga la c'est la politique de la France diviser pour régner a tɛ ɲɛ a tɛ kɛ donc c'est ça on demande à la population et aux autorités burkinabées de ne jamais autoriser cette marche et dès lors qu'ils sortent k'u ta ka t'u bila libita ko gourmand na voilà ayiwa o nana kuma kuncɛ kuma la i bɛ se ka mun fɔ an filɛbaga n'a kanubagaw ye kuma kuncɛ kuma na an bɛ maliyɛn bɛɛ fo an b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna fɔlɔ la Mali tun bɛ mara de ka kɛ n'a fɔ ko Mali k'an bɛ an ka diɲɛlatigɛ bɛ ban san 1 san 2 san 3 n b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna transition ye baara min boloda papier n'an tora a kɔnɔna na a laban maliyɛn den tɛ taa baara kɛ mɔgɔ si ka jamana la bilen an b'a bɛɛ kɛ an ka jamana la mais papier an ka bila an kunkolo la ko baarakɛbaliya de ye jamana in to kɔ sɛbɛkɛbaliya de ye jamana in to kɔ mɔgɔw ye sonyɛni de fisaya ni k'a kɛ i yɛrɛ ye e tɛ baara kɛ villa b'i bolo e tɛ baara kɛ mobili ɲuman b'i bolo e tɛ baara kɛ fɛn fɛn ka di e ko k'e k'o sɔrɔ cɛ o tɛ ɲa dɛ baarakɛbaliya ni o ti ɲa o laban ni sonyɛni bɛ don ɲɔgɔn na dɛ ka bɛɛ wele an ka bolo di ɲɔgɔn ma an ka jamana dɛmɛ gouvernement bɛ sira mun kan an k'a dɛmɛ n'a ye an bɛ semaine kɔnɔna min ye tɛgɛkoli semaine ye ko bɛɛ k'a tɛgɛ ko ji ani safinɛ la an b'o waati kɔnɔ i bɛ se ka mun sɔrɔ fɔ i yɛrɛ min ye commissaire de santé ɲɛmaaba ye ouais bon nin tɛgɛko ninnu ma se fɔ la bilen y'a ye an kɔni an b'o fɔ ten dɔrɔn sinon maliyɛn mago bɛ min na tɛ tɛgɛko de maliyɛn mago bɛ a ka kɛnɛya yɛrɛ kunkolo kɔnɔ fɔlɔ pour que a k'a faamuya ko ale yɛrɛ a ka kɛnɛya kunkolo kɔnɔ k'a ka développement lielen bɛ a kunkolo kɔnɔna de la i mana tɛgɛ ko o ye tiɲɛ tɛgɛ ko nafa ka bon a b'a to bana tɛ s'i kɔnɔ a b'a to i bɛ nɔgɔ caman kɛlɛ mais fo maliyɛn ka kɛnɛya yɛrɛ kunkolo de la fugariya de ka bɔ maliyɛn kunkolo kɔnɔ maliyɛn k'a dɔn ko mɔgɔ si tɛna Mali dilan ni maliyɛn yɛrɛ tɛ maliyɛn ka bɔ sonyɛni na fɔlɔ parce que sonyɛni a donna an jeli la a filɛ hali amo filɛ bɛɛ kɛra sonyɛnikɛla ye amo la amo dɔrɔn tɛ fan bɛɛ on a fait 30 ans de régime kleptocratique sonyɛni e ma ye minnu bɛ miliyari caman dun ni donc fo maliyɛn yɛrɛ ka jɛya yɛrɛ kunkolo kɔnɔ fɔlɔ an ka jɛya kunkolo kɔnɔ an ka diinɛ bato la an ka jɛya kunkolo kɔnɔ an ka faso baara la an ka jɛya kunkolo kɔnɔ an ka maliyɛn denya la tant que i kunkolo kɔnɔna ma jɛ i ka seli tɛ jɛ i ka hadamadenya tɛ jɛ i ka foyi tɛ jɛ Mali ye jamanaba de jamana min mago bɛ a ka jamanaden kelen kelen bɛɛ la donc k'a fɔ dɔrɔn an ka segin an yɛrɛ ma an ka dɔn k'a fɔ ko jamana ye jamanaba ye denmisɛnninw ka maakɔrɔbaw bonya musow ka cɛw bonya cɛw ka hinɛ u musow la an ka an denw kɛ an den ye papi n bɛ n ka kuma kuncɛ ni mun ye préparons nos enfants pour l'avenir préparons nos enfants pour l'avenir ni kuma kɔrɔ ye dɛ mais il faut jamais préparer l'avenir des enfants jamais mais il faut préparer les enfants pour l'avenir denmisɛnninw ka kɛ baarakɛla ye denmisɛnninw ka kɛ sɛbɛkɛla ye denmisɛnninw ka n'u jigira fa tiɲɛ kan parce que i m'a ye bi Mali kɛlen bɛ fantan bɛ se ka kɛ ne tun tɛ fantanden yan ko ne tun bɛ pilifara don sen na an tun bɛ balo ɲini na an bɛ tile ka balo ɲini non mais anw y'an to wotoro pute la ka sɛnɛjalan dun ka mɔni min ka kalan kɛ ka tila ka kɛ fɛn ye o ne tun tɛ sɔn wali tɛ la mais bi mɔgɔkɔrɔba yɛrɛ de ɲɛjugu ka ca awɔ mais ni fɛn tɛ so i bɛ taa mais fɛn tɛ to i tɛ ka fɛn ɲini
ni bɛɛ ba baara ma e yɛrɛ k'i maloya deli la deli yɛrɛ ka nɔgɔn bɛɛ ma mais jamana tɛ se ka jɔ ten jamana tɛ se ka jɔ ka papin wa hali balimaya tɛ an fɛ yen ni balima man kɛnɛ e b'o to yen e bɛ villa kɔnɔ k'a kungo b'a yɛrɛ bolo maintenant yani ka t'i ka sɔrɔ ta bɛɛ k'a fɔ fɔnba ka ɲi fɔnba ka ɲi bilayi ni bɛɛ ko ne ka ɲi ni ne balimaw ko ne ma ɲi nafa jumɛn b'a la nafa t'a la nafa jumɛn b'a la e ma ye ne ni balimaw filɛ an b'an sigi da la an bɛ baro kɛ an b'an ka ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ a daminɛ i yɛrɛ balima la fɔlɔ i ka so jɔ fɔlɔ Musa fa bɛ kuma dɔ fɔ an fa Dragon bilayi mɔgɔ ma k'a ka faso la o tɛ se ka faso den ɲuman ye e mago ma k'i balimaw la e mago ma k'i baso la e mago ma k'i faso la e tɛ se ka kɛ jamana jɔla ye fo ka t'i sa dɔw bɛ fasoko kuma fɔ nkalon don nkalonden u ka tila t'u balimaw la hali n'u ye sɔrɔ kɛ bolokolu ka sɔrɔ de don ne funba filɛ ni Ala ye sɔrɔ min ne ma ne t'a fɔ ne t'a don ne b'a fɔ Ala ye nin di ne ma ne ni n balimaw de ta don min bɛ n bolo n b'o kɛ wa n t'a kɛ ni jamanenya ye i b'a kɛ ni majigin de ye i b'a kɛ parce que bi a b'e bolo wa sini balima dɔ b'a sɔrɔ a ye nin partager c'est très sini balima dɔ b'a sɔrɔ mais an mɔgɔ joli bɛ yen se b'an ɲɛ an balimaw bɛ cogo di an mago t'u la e bɛ taa ka taa mobili san mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ i balimamuso mago bɛ 5000 na pour que ka kɛ jagokun ye o tɛ d'o ma o bɛ taa yɛrɛ feere e b'o dɔn i balimamuso den bɛ yen a ma se ka don kalan na mais e den université baw la miliyɔn bɛ don o la ko e balima don tiɲɛ tɛ nkalon don c'est pas vrai e balima aw bɛ so kelen kɔnɔ se b'a aw ye e b'i jamana dumuni tobi i dɔgɔnin b'a ka seri kan dɔ in b'a ka mɔni kan se bɛ e aw ma se k'o fara ɲɔgɔn kan n'a bɛ se ka mun dun k'o dun fɛn y'i mabɔ olu la. nka fɔ ma est ce que balimaya yɛrɛ ka di bilen wa est ce que balimaya yɛrɛ ka di bilen. balimaya ka di ni fɛn bɛɛ ye papin mɔgɔ balima hali n'a kɛra sa ye a siri cɛ la Ala de y'o d'i ma n'a kɛra banabagatɔ ye a minɛ Ala de y'o d'i ma e min yɛrɛ suganti Ala de ye e suganti k'e k'o balima ye n'a ma ɲi e de ma ɲi n'a ma ɲi mun e t'a dilan mun e t'a k'i dɔ ye n'i y'a ye Mali cira bi mɔgɔw b'u balima bila mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ o de kama an bɛ jamana bila ka taa jamana wɛrɛ ta n'i y'a ye an bɛ faso bila k'a fɔ ko Faransi ka di dɔw ye ka tɛmɛ Mali kan mɔgɔ b'o o baara modèle kɛ i b'a sɔrɔ wali du ka d'a ye ka tɛmɛ a yɛrɛ ka du kan wa mɔgɔ t'a ka du la tiɲɛ bɛ se ka ban i yɛrɛ ka du la cogo di hali n'aw bɛ sɛnɛjalan dun hali n'aw bɛ ji de min i ka du y'i ka du de min mana sɔrɔ o de don o de tun bɛ fɔ an ɲɛna an yɛrɛ tun tɛ mɔgɔ ka dumuni diya dɔn an b'an ta in dɔrɔn de dɔn i mana mun sɔrɔ yen i b'o dun karisa ka na ka di an t'o dɔn karisa ka to ka di an t'o dɔn parce que a tɛ si la hali n'i y'a dun n'a nana n'an ba ɲininka n'i ko k'i fara a b'a fɔ k'e ye dumuni kɛ a b'i da sumu n'a y'i sɔrɔ o la wala a b'i da kɛ woro sanbali depuis e b'o dɔn i tɛ donc an k'an denw mara wa an k'an yɛrɛ mara papin an ka bila an kunkolo la hali bi mun bɛ ne yɛrɛ dabali ban i b'a ye hali cɛ matérialiste de bɛ yen o ne dabali ban dɛ cɛ matérialiste musow ɲini wari bɛ min bolo k'o furu a ka wari kama cɛw fana b'o kɛ sa mais n ko fɔriya de n ko ko bɛɛ fɔriya modèle bɛɛ de ɲɔ ɲalen bɛ Mali la hali n'u bɛna min furu k'a bɛ baara la wa mais tiɲɛ hakili la i bɛ muso dɔ de furu i mago bɛ min jogo la min bɔra du dɔ kɔnɔ min bɛ se ka du fɛn ɲuman don i den dusukun na mais ne e y'a kɛ dɔrɔn k'e ye dɔ ye bɔlɔn kɔnɔ ten k'a cɛ ka ɲi e nana n'o ye maintenant i taara ko wari de b'o bolo cɛ matérialiste ka ca bi ni muso matérialiste bilahi wala mais c'est pas mais cɛw ɲini ko i bɛ baara ɲɛnama la o bɛ furu n'i bɛ baara la o bɛ furu ko cɛ ko an tɛ muso wɛrɛ ta n'a tɛ baara la alors que en général muso min yɛrɛ bɛ to so kɔnɔ n'a bɛ denw ladon bilahi o de b'i ka du tɔ labɛn c'est pour ça n bɛ k'a fɔ préparons nos enfants pour l'avenir e du jɔ k'a bila i den ye n'a kɛra gulɔminna ni drogue ta la bilahi a bɛ tila ka du feere ka don gulɔ la ka don drogue la a b'a feere o ye jamana ka wari suɲɛ o du caman bɛ yen o e bɛ taa mais bilahi barika tɛ don i kɔ la ayi donc nin ye an bɛ bi ta bila yan ka aw fo kosɛbɛ k'a fɔ Mali politicien mɔgɔ min bɛ politique fɔ Mali la i kan ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni Mali yɛrɛ danbe bɛ i la mɔgɔ min ne bɛ Mali taabolo dɔn mɔgɔ min kan'i sigi ka gɛlɛya fɔ ka sɔrɔ e yɛrɛ t'a dɔn gɛlɛya ye mun ye n'u bɛ fɛ ka politicien ta u ka jateminɛ kɛ jɔnni mago b'a ka so la jɔnni mago b'a balimaw la u ka mɔgɔw jateminɛ n'i b'i den di muso ma i b'a ɲininka k'a bɔra du jumɛn kɔnɔ u kana den di ko wari min bɛ mɔgɔ min kun bilahi cɛ dɔ bɛ yen wari t'a kun mɛ hɔrɔnya b'a la donc n bɛ aw fo halisa k'a fɔ masa Aramani ye a ka barika don jamana in na a ka barika don jamana denw na a ka den ɲuman caya Mali kɔnɔ minnu bɛ yen nɔ jamana kanu t'u la Ala ka jamana kanu don
an b'a fɔ bɛɛ na anw ta tɛ dɔwɛrɛ dɛ Mali y'a fɛn bɛɛ kɛ anw ye n'i ye dɔ ɲininka ko fɔma bɛ na dɔwɛrɛ nɔfɛ ni Ala ye mun d'an ma o de don sinon ne ka juru foyi tɛ Mali la wallahi ne ka juru tɛ Mali la Mali ka juru de bɛ ne la Mali ka juru de bɛ ne la an bɛ k'a ɲini k'o de sara donc hakɛto bɛ nin na salala Mamadu